kunnafoni ka laɲini tɛ fosi ye o de ye ka kunnafoni jɛlen ni ka o di aw ma k'a to aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ aw minnu b'aw sigi sanga a n'a ka wagati k'an ka kunnafoniya ni ka a makɔnɔ bamanankan ale la tɛnɛ fo ka taga se juma ma an b'aw ladɔnya k'a fɔ ko bi ye juma ye mɛ kalo tile 3 san 2024 kunnafoni ale waati selen ni a y'aw bisimila. kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye kolonɛla Asimi Goita ye ale kɔni bɛ ka layidu ni ka o timɛ ka sababuya kɛ kabi wagati min na ni a sigira fanga la a y'a yira k'a fɔ ko musaka dɔ kɔni o bɛ di ale ma o musaka min tɛmɛ 3 o 3 2 kɔni a b'o ta ni ka o don dɛsɛbagatɔw olu ka musakaw olu la o dɔ de bɛ tali kɛ fɛn min ye Kati Kulunin kɔ ye ka taga se Kati Sanafara ma olu kɔni ye u ka jibɔndo ni ka o sɔrɔ kunun mɛ kalo tile 2 san 2023 an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye kolonɛla Asimi Goita ye nin y'a ye a ka jibondo 329 ka taga se 330 ma. jamana marabaw olu bina kɔri ni ka o san kɔri sɛnɛbaw olu bolo sefawari dɔrɔmɛ 60 ka kɛ ni san tɛmɛnen tɔw ta an bɛ se k'a fɔ ko danfara kɔni donna la ni kunnafoniya in dira an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale fɛ waati min na ani sɛnɛkɛlaw ye sigi ka kuma ni ka o kɛ kolonɛla Asimi Goita a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye angɛrɛ minidari ale kilo 50 bɔrɔ o bɛna feere sefawari 2000 ani 800 na angɛrɛ organique ale bɛna feere sefawari 600 ka taga se sefawari 300 o ma a kilo fɛn min ye maïs hybride ye ale kilo 50 bɔrɔ o bɛna feere sefawari 700 ani 500 ni kunnafoniya in kɔni kɛra nisɔndiyaba ye sɛnɛkɛlaw olu bolo k'a sababuya kɛ nin b'a yira k'a fɔ ko dɔ bɛna fara u ka sɔrɔ sira o kan. Conseil islamique maaw olu farala ɲɔgɔn kan ni ka kunnafonidilaw ka olu wele ka se ka laseli dɔ ni ka o kɛ ka sababuya kɛ ko nin wagati na bɔlɔlɔsiraw olu kana la lagosi bɛ ka ta ka alisilamɛ diinɛ tigilamaw olu sɛgɛrɛ maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu bɛ ka kuranɛ kɔni ni ka o dɔgɔya ka dɔgɔyali ta ka an dabama ale sɛgɛrɛ fo ka taga se an kuntigi Mahamadu ma kisi ni nɛɛma b'a ye o conseil islamique maaw kunu kunnafonidilaw welelen kɔnɔna la Makiba ka taga se Ibrahima Kantaw ma u y'a ɲini jamana marabagaw fɛ ko ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dan sigi ni waleya jugu in ale la ko yani a ka taa ka an ka jamana marabagaw olu bolo da kunnafonidilaw olu welelen kɔnɔna la sa u ye hakililajigin kɛ k'a fɔ ko novembre kalo san 2022 bɔlɔlɔsira ale kana la ja dɔ kana la k'a yira k'a fɔ ko cɛ dɔ kɔni ye ale ye waleya jugu dɔ ta ni ka alikuranɛ ka o sɛgɛrɛ min ni a ye a sen da ka tereke ko kuranɛ yɛrɛ kɔni ale tɛ fosi o kɛra waleya ye waleya min ni a digira silamɛw la kosɛbɛ ko an ka jamana marabagaw ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dan sigi na yana a ko ka taa ka u bolo da. kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ni o ye état major général ye ale ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bin kunu alamusa donya k'a yira k'a fɔ ko u ye dankari baramagaci wale tigilama caman ka buna hadamadenya o la min ni u y'u ka kɛlɛkɛminɛnw ka o minɛw la min ye bolimafɛn sen 2 6 ye u ye o minɛw la ka taga se u ka kɛlɛkɛminɛn caman ma n'o dɔ bɛ tali kɛ arajo taliki kan ka taga se lance roquette anti-char o ma ale ni gilet pare-balles ka taga se AK-47 o fana ma ani kɛlɛkɛminɛn caman état major des généraux des armées ale ye foli kɛ ni ka ɲɛsin a ka cɛbaw ma ka sababuya kɛ u ka sigi ka jɔbaliya o kɔni tun tɛ fosi ye o de ka se ka dankari banbagaci wale tigilama olu la jamana ale bɛ se ka basigi ni ka o sɔrɔ cogoya min na. Mali météo ale ye kunnafoniya ni ka o bɔ ka bin k'a yira k'a fɔ ko funteni kɔni dɔ bɛna fara ale kuntagala o kan min ni a bɛna bɔ degré 41 na ka taga se degré 47 la an ka jamana fan dɔw olu fɛ min ni a bɛna daminɛ bi juma mɛ kalo tile 3 san 2024 ka to sen na fo tɛnɛ nata mɛ kalo tile 6 san 2024 o bɛna kɛ dugu mun na sa o dɔ de bɛ tali kɛ Kayi Ɲɔrɔ Nara Segu ka taga se San Mopti Douanzan Tombouctou ale ni Gao fo ka taga se Menaka o ma Kulukoroba la ka taga se Kitama ale ni Kidal la.
ni jɔrɔ o banna jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire Togo Congo RDC Congo Brazzaville Mozambique ale ni Angola kuma e frère cargo express be i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga sini jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka i to mali la yan nɔ ka wari ci ka taa sini jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. Mina i n'a fɔ sisan nɔ maaw kɔni tun hakilila o lafiyara k'a fɔ ko fɛn min ye EDM ko ye sa k'olu kɔni nɔgɔyara nka an bɛ se k'a fɔ ɲɛna a ko kɔni bɛ sen na hali sisan nɔ k'a sababuya kɛ maa caman tɛmɛnenw na olu kɔni bilala fintigilakaw ka bolo kan min dɔw yɛrɛ kɔni ka kiri kɔni o ma kɛ dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka kiri olu bɛ sen na ko Mamudu Ɲagadu ne b'ale dɔn Mama Libanɛ na ni société Ɲagadu distribution compagnie ɲɛmaaba o fɛnɛ don ale fɛnɛ bɛ kiri tigilamaw olu ka bolo kan min ni a ye tile damadama ni ka o kɛ Cour suprême ale ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la ni sifinaka in kɔni a yira k'a fɔ ko ale ni EDM cakɛla dɔ kɔni fɛnɛ tun bɛ yuruguyuruya k'a sababu kɛ kiri tigilamaw kɔni tun bɛ ka a dɔ k'a ye sefa wari miliyari 2 ni a kunkanfɛn ni ka o yuruguyurugu ani maa min kɔni y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o kɔni bɛ kasobon na ni wagati in na. Ameta kɔnakaw ulu fɛ nɔ kɔna ale bɛ Mopti o mara la a maaw kɔni u dusuma kasalen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ u ka sifinaka dɔ ni o ye Yaya Tarawele ni ale kɔni ye u ka maire ka dangan fɔlɔ o ye fɛn min ye compagnie de transport air kɔna o ɲɛmaaba o fɛnɛ don kunu sufɛla n'o bɛnna alamusa sufɛla ma u kɔni ye ale kɔni ni ka a bɔnɛ ani na nɛgɛ kanɲɛ 19 o wagati a ka gare routière o kɔnɔna la u ka faba yɛrɛ fanfɛla o la a yirala serew fɛ k'a fɔ ko maa maramafɛntigi dɔw de kɔni ye a bɔnɛ ani na ni maramafɛn o ye a kɔni ni tora la o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na kelen k'u ka nin waleya jugu in kɛ wagati min na sa u kɔni bolila ni ka taga nin wagati in na ɲɛ kɔni ma se ka sɔrɔ a kow la fɔlɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka baara dali nɔgɔya banbagatɔ ye. Ameta bafulabekaw ulu fɛ nɔ an bɛ taa kunjan ale ni kurunjala kunjan ni kurujala o bɛ bafulabe o lamini na ni yɔrɔ kofɔlen fɛnɛ kɔni tasuma de kɔni donna olu ka mɛ kalo tile fɔlɔ o tɛmɛnen na tasuma min yɛrɛ kɔni ni ale sababu bɔra kuran o de la serew olu y'a yira k'a fɔ ko minan caman kɔni ulu tiɲɛna ka taga se fɛn min ye u ka baganw ye ulu caman kɔni bɔnɛna u ni na n'o dɔ bɛ tali kɛ saga ka taga se ba o ni pigeon olu ma u ka bolofɛn caman fɛnɛ kɔni ulu tiɲɛna ka taga se u ka wariw ma tasuma donna o bɛɛ la nka maa kɔni ma bɔnɛ ni na maa dɔw kɔni olu fɛnɛ kɔni joginna weleweleda o ɲɛsinna maaw ma u ka dugu marabagaw fɛ ko ka dɛmɛ don maa minnu bɛ yen nɔ ni tiɲɛni kɔni donna olu kunna an bɛ dugawu kɛ ala ka u kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. An balimamuso dɔ ale kɛtɔla ka sabani kɔni ni ka o bange a bɔnɛna ani na u yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jalakɔrɔbugukaw olu ka yɔrɔ ma ni musoba in yɛrɛ kɔni ale tayana ka denw to a furucɛ ale bolo sabaniw ka taga se den wɛrɛw olu ma nin kɔni kɛra kinikini ko ba ye maliyɛnw olu bolo min ni dɛmɛ bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka nin cɛba in yɛrɛ kɔni ni ka a dɛmɛ denmisɛn ninnu olu ladonni ko ɲuman o la Bakumata Batuli Ɲanga ale y'a yira k'a
fɔ ko a bɛna denmisɛn ninnu ni ka u ka ko bɛɛ lajɛlen ni ka o ta en charge fɛn min ye Faransi ka taga se jamana tɔw ma bɛɛ lajɛlen i seko ni ka o kɛ nka kunnafoniya laban minnu ye an sɔrɔ sisan nɔ a yirala ka fɔ ko musomanin kelen kɔni o fatura denmisɛn ninnu olu la minnu ni musomanin 2 cɛmanin kelen de kun don kelen kɔni o bɔra a la an bɛ dugawu kɛ ala ka badabada dali nɔgɔya a n'a ba ye 2 minnu tora ani a kɔrɔ ala ka olu balo k'u lamɔsi di u bangebagaw olu ma an bɛ dugawu kɛ ala k'an fama a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma ni jabaran najɛbaw aw kulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan bi jumadon in na ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na aw ni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan